ani bi an ka hakili jagabɔ dɔw de sɔnna ka u yɛrɛ ni saraka ko anw ka kɛ bi Mali ye olu tɛ yen nka u tɔgɔw b'u kɔ olu tɛ yen u denw b'u kɔ o misali dɔ ye Ba Zumana Sisoko ye a denw bɛ kɛnɛ kan n'o ye kɛnɛ ɲini ni an kɔrɔkɛ ye a ye tɛgɛrɛ f'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'u fo nin kɛnɛ min filɛ nin ye a dabɔra ka su tanu anw ɲɛnamaw ka se ka dɔ fara an ka cɛsiri n'an ka jija kan ka se ka an jɔyɔrɔ fara Maliko la n bɛ segin a kan ni maa tɛ yen i tɔgɔ de b'i kɔ hali sini an ka denmisɛnw filɛ kɛlɛda la sɔrɔdasiw polosiw garadiw dugaɲɛw sapɛripɔmpiyew donsow ninnu bɛɛ lajɛlen jɛnna duguba sigi diya kɔ ka jɛw musow kɔ ka jɛw denw kɔ ka jɛ sogonin galama kɔ k'a fɔ k'olu bɛ taa faso kunnabɔ nin kɛnɛ in sigira olu kama minisiri ɲɛma hali sisan i b'a sɔrɔ anw ka jamana farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw ni Mali darapo don u bɛ diɲɛ jamana dɔ la u b'a ka darapo in ye yanga u t'u yɛrɛ tɔgɔ fɔ nka u bɛ Mali de tɔgɔ fɔ hali sisan i b'a sɔrɔ anw ka jamana dɔnko ni seko tigilama dɔ jɔlen don nin ɲɔgɔn kɛnɛ dɔ kan Mali de b'a dusukun na a bɛ ka Mali de tɔgɔ fɔ hali sisan i b'a sɔrɔ anw ka jamana mɔnikɛlaw baganmaralaw cikɛlaw ani ka taa se bololabaarakɛlaw ma u bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli k'u jɔ mun ye Malidenw ka lahinɛ Malidenw kana kɔngɔ Malidenw ka fa n'olu bɛɛ lajɛlen sera k'o kɛ e minisiri ɲɛma ani colonel Assimi Goïta ni aw fana b'a kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ la jamanadenw ka lakana n'u ka kɛnɛya an'u ka i ka dɔn k'a fɔ yanbaya o ka se ka sabati an bɛ aw fo la k'a aw waleɲuman dɔn o de la a bɛ fɔ ko sa aw ma sa u bɛ yen k'a sabu kɛ u ka waleɲuman ye o de y'a to bi su in na sigira ORTM maakɔrɔw fɛ yaasa an kana bonya kɛ ka waleɲuman dɔn a kɛbagaw ye an tɛna taa yɔrɔ jan maaw sigilen mɛnna nin baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sisan ɛri kelen a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ i k'a lajɛ i ka ɲamakalaw bɛna fɛn min ɲini la u bɛna fɛn min fɔ bɛɛ ni kelenya la Malikura bɛ mun ɲini Malikura haminako ye mun ye kuntilenna jumɛn b'a la aw yɛrɛ b'a fɛ Malidenw ka don da jumɛn fɛ an ka taama Malikura sira kan ninnu bɛna o de baara kɛ sisan kan in na ninnu ye yɛrɛyeciw de ye maamuw bila la u yɛrɛw de wulila u yɛrɛ ye k'u b'a kɛ o tuma na an k'an sigi k'aw lajɛ u bɛna fɛn min fɔ ni Ala sɔnna a ma n b'a ɲini jama fɛ an ka tɛgɛrɛ fɔ ni maa ninnu ye ka kɛnɛ t'u ma u k'an bilasira inshallah masa mu wele kɛnɛ b'i ni ka maaw bolo. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre de la République, honorables invités, distingués hôtes, ce soir, c'est une soirée de reconnaissance. Reconnaissance du mérite, reconnaissance de la résiliation d'un peuple, reconnaissance des fils envers les prédécesseurs, reconnaissance à la nation de ceux qui n'ont ménagé ni leur temps, ni leur effort pour mériter de la nation. Les héros ne meurent pas, ils sont dans le souvenir ardent de la reconnaissance populaire. Les héros ne meurent pas, ils sont dans la lourdeur des actes qu'ils ont posés. Les héros ne meurent pas, ils sont constructeurs d'empires et de royaumes. Le héros ne meurt pas, c'est le gardien qui n'a pas dormi la nuit. C'est le fonctionnaire qui vient à l'heure au travail et repart à l'heure. C'est le comptable qui n'a jamais perdu un sou. C'est le soldat qui n'a jamais fui au combat. C'est le fonctionnaire qui a combattu l'injustice. C'est celui qui a distribué la justice. C'est celui qui nous a conduits vers une gouvernance vertueuse. C'est celui qui nous a aidés à nous retrouver et à nous établir. C'est tous ceux qui, en ce moment, ont fait du Mali un modèle à voir et à penser.
Ils sont comme vous, qui le 25 septembre 2021, à la face du monde, vous avez affirmé et restauré la dignité du peuple malien à l'ONU. C'est vous, à travers les rencontres et les conférences, qui avez prouvé que le Mali est venu de loin et de très loin. Il est descendant de grands empires comme le Ghana, comme l'empire du Mali, comme l'empire Songhai, comme l'empire Bambara, comme l'empire Peul, comme l'empire Sénoufo. Il est descendant de royaume Peul du Massina, du Karta, du Kingi, du Sénoufo, de l'empire Peul et de tous ceux qui ont mérité de la nation pour faire notre ADN. Ce soir, nous disons merci à ceux qui ont eu la main tendue devant l'Éternel sans attendre reconnaissance ou récompense, pour nourrir l'enfant à la mamelle desséchée, pour donner un verre de lait à l'enfant à la gorge enflammée, pour soutenir la veuve, pour soutenir le soldat, pour soutenir le discours de nos autorités par la résilience de tous les jours. Mesdames, Messieurs, honorables invités, je me contente de votre nombre parce que la qualité fait la différence. Sinon, le charbon ne sera pas aussi abondant et l'or si rare. Il s'agit de vous, Malien Koura. Il s'agit de vous à la tâche. Vous qui ne ménagez aucun effort, vous qui êtes en train de sacrifier le soir de votre vie pour le matin de votre existence, pour la renaissance culturelle du Mali. Fo ambe wati mina ecosystem section wati tumasera aw mun bora fasul kono ko aw betaw sena yala ka fenini e ka do section tumasera ka data bela ba do ka fo ambe wati mina ecosystem banu wono na nyaw dara fu ngono kashira kabana ko bura ka tabana kile be muira o be samia ni ira aw ya ko manyo aw ye du kile mami aw mo du mo be du kile na aw ye wele danyo bela jeme ka fanyo ka akake pini wati mina nabra bosso ikala akala kuye tuamba ka bosso akaka kuye ka sabe wati tena sumu ko ya wati non fa tuamba na sumu ko fa sabe tani non fa tumu kene non tani mamma tuba ko fe ikala ka fa egi sumu la kashi tumanga na mu sera ikaba bela jeme bole ka bo ki dewu kumbe ne ka kasana ne ka kasana emi doya ni emata ikado ko sumo nyabe mesa ni
Thank you.